waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoni la an fɛ yan Zegwa o baɲumankɛ jɛkulu min n'an b'a fɔ ko Wales Money o kɛlen bɛ k'u ka bo u dayɛlɛ Zegwa denmisɛnninw ye minnu bɛ se ka u ka baaraw kɛ ko u kana n'u ka papiyew ye Soribugu Kita ani Kita Post bengan waleya min kɛra o don ko maa 2 bɔnɛna nin na wa ko maa 5 jogina a sen fɛ ɲɛnagaw fɛ yen maa ni ma to a la o kɔni ye gendarmerie kan o jeni ka tila ka mobili dɔ jeni wa kɛbɛ ninnu bɛ nɔ na bi Assise nationale a ma ladɔnya k'a fɔ lajɛrɛba min n'a kun bolodalen don a ma ko a kun cɛra kunu Colonel Assimi Goïta n'a sɔrɔ a kun b'a daminɛ la a kɛra a laban na ko kura ka a hakilinaw o sabati fɛnw kan fɛn min n'o ye Moritanikaw fɛ yen Moritanikaw ka jamana ɲɛma ale ye taama min kɛ ka taa Aligérie ko o ye hakilina ni ɲɔgɔn ma ka da kan Moritani ani Aligérie olu ka jihadistkɛla kɛlɛ fɔlɔ jihadistes bɛ kɛlɛ ni fɛn min ye fɔlɔ o ye ɲaamɛ kɛlɛ de ye ko ɲaamɛ ka jugu terrorisme ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu dun kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma sigida kunnafoniw la halisa fɛn min n'o Wales Money nin ye baɲumankɛ jɛkulu wɛrɛ ye an ka sigida la baɲumankɛ jɛkulu min ni a ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw ka baara d'u ma nin ni ko tɔ tɛ kelen ye ka da kan ni a nana ye k'a fɔ i taara nin baara in na e ta ye min ye telefɔni bɛ d'i ma telefɔni mana d'i ma n'i sera ka mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn a kan n'o ye inscription ye n'o kɛra i ka sara min bɛ d'i ma da bɛ s'o ma o de kosɔn kɛlen bɛ ka wele lase denmisɛnninw ma les jeunes walasa u ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn nin na a bɛ caman bɔ baarakɛbaliya la an ka sigida la Kajulu mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka da kan u kan ka yala Kajulu mara bɛɛ la ka ko in bila sen kan o la ani ko tɔ tɛ kelen ye wa n'i taara yen fana k'a fɔ ko bilali b'a la fo ni e yɛrɛ ye baara tiɲɛ i yɛrɛ ma n'o tɛ bilali t'a la o la comme formation o bɛna kɛ don n'a nataw la maa minnu tɔgɔ sɛbɛnna a la a ma ladɔnniya k'a fɔ ni Ala ye maa min garisɛgɛ don a la a ka ɲi i k'i jija a la kosɛbɛ ka d'a kan Wales Money nana nin nacogo de la ka na kɛ fɛnba ye bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna o ɲɔgɔnna wɛrɛ de daminɛlen filɛ Ala y'an garisɛgɛ don a la bi o kɛlen bɛ k'u ka daw yɛlɛ walasa denmisɛnninw bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn cogo min na u ka nin baarakɛda in na Mali kibaruyaw la fɛn min n'o ye an ka jamana kibaruyaw ye a ma ladɔnniya k'a fɔ lasigi tun bɛ sen na tile 2nan lasigi a banna a banni kɛra sababu ye ni hakilina caman taara a kɔnɔna na o hakilina Mali kura n'a y'a sɔrɔ Colonel Assimi Goïta a tun bɛ nin fɛn in daminɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko kura a nana ye a laban na ni min kɛra kunungo n'o kɛra Assise nationale ni kunungo tun y'a tile 4nan ye tile 4nan in na baɲi kɛra fɛn minnu na o de nana ka na da Colonel Assimi Goïta a n'a ka gouvernement tulo kan kunun o kumaba dɔ ye jumɛn ye gɛlɛya min bɛ Mali la bi a fanba k'o ye lakanabaliya ye Mali n'i ye Mali ta bi 100 sarada min bɔra Mali bolo bi k'a bɛ jɔ 70 ka taa 80 na fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ sisan walasa k'o lakana ko sabati an ka jamana kɔnɔna na misali la Adama Samaseku ale ye fonctionnaire kɔrɔba ye a y'a jira k'a fɔ Ala ye Mali garisɛgɛ fɛn b'a la ko ale Adama Samaseku dalen don a la bi k'a fɔ Mali ka Maliba ye ale dalen don a la bi ale kun ni da la ale hakili a ti ɲɛ o de kosɔn ale tun ni da la nka k'ale nana ye maliden caman ni dalen b'a la cogo min na o ye ale yɛrɛ nimisi wasa kosɛbɛ ale bilama si dɔnnibaa jɛ san 80 na ko nin kɛra wolu tile la ka maa sɔrɔ maa min bɛ se k'i jamana kɔnɔdenw bɛ se k'i jigi da maa min kan maa min tɛ dɛrɛmɛ kelen fɛ fo k'i ɲɛsin jamana yɛrɛ ka hakɛ ko la
ko do ye colonel Asim Goita ye Adama Sama Seku ka kuma la kunungo ko maw ka lameni ke ale yɛrɛ kɔni o ko n'a y'a sɔrɔ ale ka hakilina dibi k'ale ni saya sera wolu masa o na da la k'a fɔ maliko gun kan kɔni ko caman kɛra la u bɛna fɛn caman na fɛn caman min yɛrɛ ni an yɛrɛ fɛ yan Zegwa ka den kun b'a kɛnɛ kan ka kunnafoniw ɲini ka kunnafoniw di o dɔ ye Tilekan Sanogo ye Tilekan Sanogo talen kɔ Zegwa yan o ka so k'a ta Kajulukaw y'a ta ka taa Sikaso fana bɛnna kan u maa mugan bɔɲɔgɔnko de bɔra Sikaso tɔgɔ la ka taa Bamakɔ lasigiba in na a ye fɛn caman fɔ Ala de ye ale garisɛgɛ don a la dɔ wɛrɛ tɛ duwawu de don Ala ni cɛkɔrɔbaw ka duwawu nka ko kɛlen na ale yɛrɛ o Tilekan Sanogo ko bonya taara da ka ni sen fɛ bonya min n'a barika bonyana a mana fɔ togo togo a bɛ fɔ Tilekan k'a daminɛ Kajolo yan ka taa Sikaso fo ka se Bamakɔ wa Tilekan ko baaraw kun cɛra o kunnafoni o kan ka di ale bolo san'a ka kunnafoni na a yɛrɛ ka kuma la f'a ka foli se Zegwakaw ma cɛ ani muso baara min kɛra a kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ radio groupe fɛn min n'o ye Zegwa kunnafoni kanna ye ɲininkali caman kɛra Tilekan Sanogo la a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi a ye min fɔ surɔ o tilalen ko o natɔ an ka a dɔ lamɛn. Dugu tan ni kelen bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba musokɔrɔba denmisɛnnin muso cɛw bɛɛ lajɛlen fo Zegwa tɔgɔ la Zegwa commune tɔgɔ la a dugu tan ni kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ se ka foli kan k'a di bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen Zegwa kɔnɔ ka taa se Kajolo cercle mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Sikaso région bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ala y'an gɛrɛsɛgɛ Ala ni cɛkɔrɔbaw ka duwawu ani musokɔrɔbaw ka duwawu ani baarakɛɲɔgɔnw ka duwawu an ye taara Bamakɔ assise la Sikaso ta kɔfɛ an m'an tɛ y'a fɔ waati tɛmɛn'o la Ala tɛ chance d'an ma fana an taara Sikaso an sera ka taa kuma jeunes tɔgɔ la Sikaso assise régional niveau la n'o kɛra Sikaso an kɔni taara o yɔrɔ la an ye kumaba mun fara ɲɔgɔn kan Ala nana anw gɛrɛsɛgɛ bilen o y'anw suganti ka ne yɛrɛ sugandi ka taga Bamakɔ niveau national la Sikaso région tɔgɔ la denmisɛnninw tɔgɔ la o kɛra kunkɔrɔta ye Zegwa commune ma Kajolo cercle ma ani Sikaso fana k'o foli lase k'a di an ka maakɔrɔw ma o bɛɛ y'u ka duwawu jaabi la musokɔrɔbaw fana o duwawu fɛn fɛn kɛ duwawu jaabi la donc an bɛ Ala fo ka barika da mɔgɔw bɛ ko kɛ Ala de bɛ yen Ala y'a chance di ne ma bi o t'a yira k'a fɔ n b'a dɔn bɛɛ ye n kɔni taara Ala farala an kan an sera Bamakɔ an ka délégation tɛ mɔgɔ 20 ye mɔgɔ délégué 19 ka fara gouverneur kan Sikaso gouverneur kan anw de taara Sikaso an de taara Bamakɔ Sikaso tɔgɔ la Bamakɔ anw sera ye vraiment an taara sɔrɔ engouement min bɛ yen maliyɛnw bɔra maliyɛnw déterminé la cɛkɔrɔba fara denmisɛnninw kan motivation tiɲɛ yɛrɛ la Karim a kɛra ko ye vraiment ma deli k'a ye ni waati in na ni san 5 laban na ko mɔgɔ wulila ka girin fɛn nɔfɛ ka di bɔ anw taara kɛnɛ kan anw taara min ye kɛnɛ kan a tɛ se ka langale. Tilekan Sanogo ka kuma la a da sera a bɛɛ lajɛlen ma maa min n'i bɛ Zegwa kunnafoni groupe kan a bɛɛ lajɛlen bɛ Zegwa kunnafoni groupe kan o la da sera min ma i n'a fɔ Tilekan i y'a fɔ cogo min na ka fara laseli kɛbagaw kan kunungo palais la o dɔ ye ko walasa lakana ka sabati kosɛbɛ yɔrɔ min tiɲɛnen don bi kosɛbɛ o ye Mali cɛmancɛ de Mopti mara ko ka taa kan sigi Mopti k'a min bɛ kɛ sababu ye ni lakana ko nasa bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na kelen Mali yɛrɛ gafeba n'o y'a constitution ye ko a kɔrɔra ka da kan fɛn min kɛra kabini 1992 fo kana se bi ma den wolola a kɔnɔ olu yɛrɛ tilara ka denw wolo ko o yɛlɛmali kuma sera ka da ka adamaden cayara yɛlɛma kɛra ko ka kiribulon sigi kiribulon min n'a a bɛ yamaruya di ni minisiri min ye tiɲɛni kɛ k'o juge ni jamana ɲɛmaa min ye tiɲɛni kɛ k'o juge o ka tila k'a yira fana k'a fɔ jamana ɲɛmaa a mana kɛ cogo o cogo n'a nana bɔ jamana ɲɛmaaya sariya kɔnɔ
ko ka pereke ka bɔ jamana ɲɛmaya la ko k'o o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen boloda a ma ladɔnniya k'a fɔ ko kalafili ka jɛkulu sigi kelen-kelenya la jɛkulu min bɛ ɲɛsin kalafili labɛnni ma n'o b'a fɔ ma ko organe unique o siratigɛ la ni laseli kɛlen kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen kɔ colonel Asimi Goyita ye a ko nin ɲana ka d'a kan ko nin ma bala ale la malidenw bɛ yen ko maliden minnu ma kunnen don o de ka ca banna se ka tɛmɛ minnu bɛ kuma la kan minnu bɛ kuma la politique maa dama dama dɔrɔn de bɛ kuma la maliko kan o la ko nin y'a seereya dɔ jɔlen ye k'u ka da min na min fɔra kabini a daminɛ la kabini ale nana jamana ɲɛmaya la a ye min fɔ kelen don maliko dɔrɔn don ni min y'a ta ka taa fan wɛrɛ fɛ o ye e yɛrɛ kungo ye colonel Asimi Goyita ka kuma la a ye kangaramada kɛ minnu ma sɔn ka na lasigi nin kɛnɛ kan k'u jo don ko bɛɛ lajɛlen fɛla tɛ kɛ fɛn kelen ye nka k'a bɛ min f'u ye ni a ma ɲɛ ko a to nin cogo in na jamana ka se ka baara n'o tɛ k'a fɔ ko i sen bɔ a la k'i b'a laɲini a tiɲɛli kama i n'a fɔ o ye kun ye fɛɛrɛ min boloda ko a kɔni b'o kangaramada kɛ a tɛ jɛn n'o ye maa si fɛ colonel Asimi Goyita a tilara ka wele da dɛmɛbaajɛkulu minnu b'an fɛ yan CEDEAO b'o la Union africaine b'o la Union européenne b'o la ale bele k'a bɛ wele s'u ma o kana ka na Mali dɛmɛ a kungo la o la a yɛlɛla k'a fɔ bi min yɛrɛ 31 décembre ye a ka ca Ala fɛ ko Zeni Moulay ale ni Ablaye Diop o kan k'i kunda Akaraka fɛ kan walasa bɛnkan min kɛra Assise nationale la ka taa gafe di wa nin gafe in min ye kamanagan ko ye n'o kɛlen bɛ ka ŋana dabaw minnu tɛ nin sigilasigi nin fɛ o y'a ye k'a fɔ ko don kelen ma fɔ kalafiliko la o don kelen kɔni o min ma fɔ o de kɛlen o ma fiɲɛ ye i n'a fɔ France Inter na a teriw bɛ k'a fɔ cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bɛn kɛra min na furancɛ fanga k'a bɛ se ka daminɛ kalo 6 ka taa san 5 la o la yali bɛnkan bɛna kɛ jumɛn ye nin kɔnɔna na colonel Asimi Goyita kɔni ye min fɔ yanni janvier kalo ka sa n'Ala sɔnna ma ko kalafili min kan ka kɛ k'a bɛ n'o kalafili ko bila sen kan o y'a jira fana ni lasigi kɔnɔna na k'a fɔ ko min ka ɲi kalafili nasiraw la ko ka kalafili fɔlɔ maire kalafili ma k'a sɔrɔ député kalafili ani président kalafili o ka se ka kɛ n bala nin bɛɛ lajɛlen bolo dara o dongo a kuncɛli baaraw kɛra kunungo colonel Asimi Goyita kun b'a kɛnɛ kan an bɛna tila ka fɛn min n'o ye tile kan ye n'an ye nin kunnafoniw di an bɛna a bɛɛ lajɛlen di Bujalo ma a b'a latɛmɛ waati n'a nataw la ka tila ka tile kan wele yan k'a wele ka na débat kɛ a kɛra kɛcogo min na ko in kan ka taa taabolo min fɛ walasa an kana kɛ dunanya la cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛɛrɛ tigɛlen don Royal FM sababu fɛ walasa kunnafoni jɔnjɔn o bɛ se ka di an ka sigida la cogo min na kita an b'a ladɔnniya k'a fɔ binkanni waleya kɛra ka dugu jɛ kunungo la o binkanni waleya in ka fara Soribugu kan nin bɛɛ lajɛlen kita mara ye ko fɛn min n'o maa 2 o de bɔlen n'a ni na sen fɛ nin ka attaque 2 sen fɛ maa 5 bɔɲɔgɔnko o sɛbɛkɔrɔ joginna a dun yirala fana k'a fɔ maa 1 minɛn'u la min minɛna yɛrɛ ko digikɛla la kosɛbɛ a joginna minɛli sen fɛ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ kitakaw fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko mɔni bɛ yen bi adamaden o y'a fɔ cogo min na lakanabaa minnu bɛ kita n'a mara la bi k'o de barika ka bon o y'a fɔ cogo min na kunnafoni kunda ni u k'a ka so kunnafoni sabatilenbaw la ko fɛlɛ min bɔlen filɛ nin o nɔfɛ kita mara la o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca Ala fɛ ko tɛgɛ bɛ da o kan o ɲɔgɔnna kelen kɛra fana an yɛrɛ fɛ yan ɲɛna ka dugu jɛ kunungo la ko binkanni waleya dɔ kɛra o taara bin gendarmerie kan ɲɛna o saposeli tɛmɛnen kɔfɛ mugutikan bɔlen a b'a ladɔnniya k'a fɔ o nana fɛn min kɔni sɔrɔ o kɛra mobili dɔ ye o ye tasuma bila o la kɔni ka tila ka don gendarmerie bureau kɔnɔ ka tasuma bila a la ka tila ka taa bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ o ko taara bilenjo sira min bɛ ne kɛrɛfɛ k'o taara ye a yirala k'a fɔ o taara se yɔrɔ dɔ yɛrɛ la o filila ka ɲininkaliw kɛ ni taa sira dir'u ma o sɔrɔla ka taa k'a fɔ n'u ye maa dogonɛbaw ye walima k'a fɔ siranba b'u la siranba t'u la o de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni dira kunungo binkanni waleya min kɛra Soribugu Kita ani ɲɛna o kunnafoni de dira kunungo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ o ye a yira k'a fɔ minnu tanyana ko ka tasi blakiw ye ko banabaatɔ Ala ka nɔgɔya don o la cogo min na o laseli kɛra kunun an ka jamana ɲɛmaaw olu fɛ Bakari Tirita RPM Bakari Tirita a ka ca Ala fɛ ko ni kalafili kɛra kɛfɛn ye olu kɔni kelen bɛ k'i bolo ɲɛ kunsi maa min na o ye Bakari Tirita ye Bakari Tirita lajɛli min kɛra a yɛlɛla k'a fɔ bɛnnen tɛ kelen ma kosɛbɛ Musa Temini
ale y'a jira k'a fɔ ko Bakari ta kɔni tali ma bɛn ale ma fiyewu ka d'a kan ko n'i ye mandiya lajɛ popularité ko k'a fɔ de ko maa b'i bolo kun jɔ Bakari ta la a ye ko Bakari ta kɔni joli man di ten maaw ye ka candidat wɛrɛw bɔ wa ko a laban olu bɛna plainte déposer k'a yira k'a fɔ ko in kɛra kɛcogo min na ko a namara sɛbɛkɔrɔ cayara wa k'u ka segin a kan walasa ni min b'a fɛ o ka kɛ k'a kɛ kalafiliw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ka fisa o de ye a bɛnkan in ko bɛnkan bɛ kɛ dɔ de kan o tɛ ale fɛlaba ye conférence nationale extraordinaire o fana dɔ bolodalen don fɛn min n'o ye URD Soumaïla Cissé ka parti ko u bɛna lajɛrɛ kɛ o parti belebeleba fila a ma ladɔnniya k'a fɔ ko olu kɔni gɛlɛya b'u kɔnɔ bi tan assise nationale yɛrɛ kumana nin kan k'a fɔ parti cayara Mali la ko ka parti ko sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya nafolo min bɛ d'u ma ko ka nafolo ko ban o la URD fana sigilen bɛ ni kunnamadiya kɛ ka na ni gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu ni olu yɛrɛ seko t'a la tan bi kosɛbɛ ka d'a kan politiki n'a a nasira don denmisɛnnin bɛ nin jɛkulu kofɔlen na n'o bɛ tali kɛ Maître Demba Traoré la ka fana ɲɛmaa dɔw kan ko dɔw nana tilegan dere fɛ ko dɔw ko wolo kɛ candidat ye n'o kɛra candidat ye sariya taabolo la URD ye min fɔ ko o ni tali tɛ kɛ ɲɔgɔn na o la ko o gɛlɛya fana kan ka URD sɔrɔ n'u ma kunnaja lajɛrɛ minnu n'o kan ka kɛ extraordinaire la ko o laban bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ procureur Richard Adou Kɔlɔbarikaw fɛ yen a ye min fɔ ni Ali Kunanbeje y'a jaabi a laban a bɛ i n'a fɔ n'i y'a ye Richard Adou ye nin fɔ ko a ti nin fɔ gansan ni Alassane Dramane Ouattara ti a kalama e kɛlen bɛ ka maa minnu wele k'u kana an ka kuma kɛlɛ k'a fɔ k'a baw ni ɲɔgɔn cɛ réconciliation procureur général bɛna bɔ ko kura ka mun fɔ tun ni maaw b'o mɛn a ma ladɔnniya k'a fɔ PDC fara FPI ani jɛkulu caman yɛrɛ kun sen bɛ sigikafɔ la ko olu nana yira k'a fɔ ni nin kuma kɔni bɛ yen sigikafɔ ko kuma ko maa kɔni tɛna se ka na n'o ye tun o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Richard Adou a ye kuma nin fɔ ne y'a sɔrɔ ani bɛnkan tɛ ani Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ ko a tɛ nin kuma fɔ a jɛla fana k'a fɔ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini ye 1er janvier ko frontière kan ka dayɛlɛ nka yan ta bɛna dayɛlɛ wa ka d'a kan ko a yira k'a fɔ coronavirus a ye maa min minɛ kunun dɔrɔn Côte-d'Ivoire jamana kan maa 1000 ani maa 800 ko coronavirus kɔni taara y'o la a kɔni tɛ ka maa fa ko nka ko a yɛlɛmali sɛbɛkɔrɔ ka teli bi kosɛbɛ Mauritanie Mauritanienkaw ka fɛlɛ bɛ bɔ fɛn min na terrorisme o y'a ye k'a fɔ ko ɲaamɛ kɛlɛ o ka jugu terrorisme ani fɛn bɛɛ lajɛlen ye o siratigɛ la ale ye taama min kɛ o don ka taa Algérie jamana ɲɛmaa fɛ bɛnkan dɔ tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o ye a yira u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Sahel kungo jamana ko k'a lakana Mali b'o la Mauritanie ani Algérie olu ka fɛɛrɛ de fɔ ka d'a kan kow bɛ ɲɔgɔn dɔn Mauritanie ye suraka jamana ye Algérie suraka jamana ye wa muritikɛla tigɛlama minnu ko k'olu ye jihadisiw ye olu fana ye surakalama ye o siratigɛ la o fɛɛrɛ min bolodalen don bi Mauritanienkaw ko terrorisme kɛlɛ kɔni man gɛlɛn olu yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ko a fɛɛrɛ bɛ olu bolo u bɛ ɲɔgɔn dɔn o bɛ ɲɔgɔn ta yɔrɔ dɔn wa yɔrɔ si tɛ u bolo u tɛ min dɔn ko olu kɔni jɔlenba tɛ terrorisme kɛlɛ la fo ni ko wɛrɛ nana don a la i n'a fɔ Mauritanie jamana ɲɛmaa u y'a fɔ o cogo min na Niger Musa El Tiogari ale y'a jira k'a fɔ ko nafolo min ni o yuruguyurugura n'o ye maramafɛn kun kan ka san n'a musaka kun kan ka t'i jɔ miliyari 76 la ko a nafolo ma ye wa k'u bɛ fɛ k'i sen d'a kan ale y'o min fɔ dɛmɛba tun t'a la a nana ye k'a fɔ dɔw wulila surasi bolo dɔw bɛ yen bi olu kɔni fɛla ye min ye cɛ na ko minnu ye nin nafolo ni sonya k'a bila u yɛrɛ kunna ka tila k'olu bila hali bi u bɛ surasiw ɲɛmaaya la ko a ko ka bon hakili ma n'a sɔrɔ o dɔnnen tɛ yɛrɛ k'o bɛɛ ka fisa maa minnu y'a kɛ o maaw dɔnnen don hali bi olu bɛ surasiw ka ɲɛmaaya la cɛ na ko a ka gɛlɛn ko Mamadu Bazoum a ka nin ko lajɛ n'a ma nin lajɛ fiɲɛ b'a ka ko la o dɔ ye nin de ye an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a waliɲuman dɔn k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw k'an bɛn waati la a bɛ n ka sala Mamadu